Ambalima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ juin kalo tile 21 ka taa bila karidon na juin kalo tile 27 farafin kalo tile 11 ka taa bila farafin kalo tile 17 la dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile fɔlɔ ye bi sɔrɔ ani ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 7 la o wagati kibaruya de bɛ an bolo doloba min bi marala ni wagati na ni o ye kalo ye ni nanzaraw ko a ma ko lune ni anw yɛrɛ ko a ma ko ni arabu ko a ma ko gamaro o gamaro dolo in o nɔrɔ de barikalen bɛ dugumakolo kan ni wagati na a b'a yira k'a fɔ ko samiya dolo o de na ni i cogo ni wagati na n'o ye Idrissa ka wagati an bi o de kɔnɔna na sisan n'o ye cancer mɔgɔw ka wagati ye ni an donni cancer mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di olu jɔɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛya bɛna bange ninnu na ninnu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u ka hinɛ ka bon o ni mɔgɔ ɲɔgɔn yɔrɔ hinɛ bɛ ninnu dusukun ka ɲɛsin o mɔgɔ ɲɔgɔn ma baara nasugu min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ antikite baaraw ka kokɔrɔw mɔgɔ minnu bɛ musée kɔnɔnaw na ka fɛn kɔrɔw mara yen nɔ ninnu ka baara ni baara modèle ka di olu la ani transport maritime jikan sanfɛ dugutagaw olu baara kofɔlen ninnu ka di ninnu na ani ka taa se alimentation ma ani nafa minnu bɛ balo la balo fɛn feerew ani fo ka taa se photographie ani peinture o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani ka baara kɛ jamana mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jamana métier public o baara kofɔlen olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se mode ma olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma beliyew ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina kow ka ca ko caman bɛ aw kun kan ni wagati in kɔnɔna na ko aw ka kune aw yɛrɛ ka se k'aw sigi ka aw ka ko jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ni aw ye ko ta ni dusu ye i b'a ye gɛlɛya bɛna don aw ka dɔgɔkun taabolo la kow ka ca cogo o cogo a ka kan aw yɛrɛ de ka se ka aw yɛrɛ minɛ dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo cogoya min na n'o tɛ ni aw ye ko ta ni dusu ye cogo modèle dɔ la ko bɛ taa ɲagami aw bolo kɛnɛya o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina ko olu caman bɛ se ka sabati yɔrɔ janfɛ kibaruw k'olu barikalen don yɔrɔ janfɛ kibaruw mun bɛ tali kɛ aw jigilamɔgɔw kan olu barikalen don kungɔrɔtaw ani garisigɛ kumaw bɛ fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati la ko garisigɛ balilenw ko aw bɛ se ka o sɔrɔ minnu sababu bɔ aw jigilamɔgɔ dɔw yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so Gémeaux badudenw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko farifagaw ani fariganw wale olu le ɲɛsinen don aw ma aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don aw ka dɔgɔkun taabolo la n'o tɛ farifagaw ani banaw olu kun dalen don aw kan sumaya barika o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka na bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la donta o fanga ka suma kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma cancerw denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idrissa ka so samiya kalo fɔlɔ denw cancerw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko bana min bɛ aw ka sira kan a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na teri siraw fɛ jigiya siraw fɛ gɛlɛya bɛ o siraw kɔnɔna na ko aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko walasa aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ko gɛlɛya bɛ don o la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen bila ka wagati nataw kɔnɔ ka
kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛyaw ani banaminɛw dibi ba aw ka sira kan ka ɲɛsin aw ma ni tɛ aw ka dɔgɔkun ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion den ɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw fɛ kuma o barikalen don aw dalakan barikalen don ka ɲɛsin aw ma o bɛ se ka aw bɔ degun caman kɔnɔ aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ caman bɛ yen nɔ ni aw y'a ta ka sababu kɛ aw yɛrɛ ka cɛsiri ye aw ka kuma kan o barikalen don dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigisigi kumaw olu caman bi ɲɛsinen don aw ma ko jigisigi kumaw ani yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka jigiya siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ ko ta fanfɛlaw la ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko garisɛgɛ balilenw aw yɛrɛ kun ma sigi ni garisɛgɛ minnu ye ko aw bɛ se k'olu sɔrɔ ka sababu kɛ aw jigilamɔgɔw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye kɛnɛya o sinsinnen don ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko daminɛ bɛ aw mɔgɔ minnu bolo ka kɛ aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura boloda ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko ni aw ka ko kura boloda wagati ye kamasɔrɔ ni dɔgɔkun daminɛ barikalen don aw bolo kosɛbɛ ko kuraw ko wulikajɔ kuraw la ani laɲini kuraw la olu bɛ se ka sabati cogoya min na a ka ca la n'a aw y'a ka ko nafamaw daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ wali don nataw cɛ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na nka fɛn min bɛ tali kɛ bɔta kan o de fanga ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko gɛlɛya bɛ o kɔnɔna na kosɛbɛ futinɛ fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma a ka di aw ye aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu kɔnɔna na banaminɛw olu bɛ aw ka sira kan ni aw bɛ se ko aw ka aw dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela kamasɔrɔ ni aw ye a gɛlɛya ko fɔ aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu aw bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ majugu ye n'o tɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin de ye aw ka dɔgɔkun taabolo ye ni aw y'a hakili to aw yɛrɛ la aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun bɛ tɛmɛ ni nɔgɔya ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔw ma kɛnɛya o sinsinnen don nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka sigi ni fariganmisɛnninw ye nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Taala ka so sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigitigɛ walew olu de ɲɛsinnen don aw ma nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye kamasɔrɔ aw ma sigi ni ko min ye ko aw bɛ se ka o kibaruyaw mɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna na dibi bɛ aw ka sira kan wa faratima ko aw k'aw kɔlɔsi o la fana n'o tɛ aw bɛ se ka degun sɔrɔ sira caman fɛ ka sababu kɛ mɔgɔw ye ani ka sababu kɛ hali aw yɛrɛbakun fana ye aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka se ka basigi ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw kan nɔgɔya la cogoya min na nka ni aw ye dɔgɔkun ta ni girinkajɔ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ garisɛgɛ sira o datugulen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko laɲiniw ani wasaw olu bɛ aw ye kosɛbɛ kunnafoni siraw olu jɛlen don ko aw bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔta sɔrɔ aw ni aw baarakɛɲɔgɔnw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunkɔrɔta o bɛ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔ kamasɔrɔ aw lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn kelen min bɛ se ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo ni aw ye yɛrɛ bonya ta ka da aw yɛrɛ la kojugu nin dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dibi bila aw ka sira kan n'o tɛ nin tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka mɔgɔw lamɛn jɛ ka baara o fanga o sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ale ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira ko aw yɛrɛ de ni kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi lase aw ma ani ka dusukasi lase aw ma kama sɔrɔ aw yɛrɛ ka hakilina ko bɛ se ka aw diriger k'aw bila sira juguw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ dalakanw ani aw ka kokɛtaw la n'o tɛ aw bɛ se ka degun sɔrɔ a la fo a bɛ se ka kɛ sababu ye ka taa ka aw yɛrɛ bolo dan ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ lagosi aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a lase aw yɛrɛ bakun ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan de poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka ko man di mɔgɔw ye aw bi baara minnu kɛ a ka gɛlɛ ko ka se ka mɔgɔw nisɔndiya aw ka baarakɛlenw ani aw ka kumafɔtaw a ka gɛlɛ ko ka se ka mɔgɔw la nisɔndiya ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de t'i forcer ni aw ka b'o jagoya o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka mangoya tɔ bonya ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn bi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ kibaruyaw de mɛn garisɛgɛ ko la nka a ka gɛlɛn aw ka se ka o garisɛgɛ ninnu sɔrɔ aw tɛgɛ la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni an ye samiya kalo fɔlɔ tile fɔlɔ kɔnɔna na ni dɔgɔkun in samiya kalo fɔlɔ ye tile fɔlɔ ye a b'a yira k'a fɔ ko ni wagati in kɔnɔna na gɛlɛyaw minnu kun bi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛna se ka kumakan dumanw mɔgɔw bɛ se ka na ɲɔgɔn faamuya sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ layidukanw kan olu timɛli ka gɛlɛn mɔgɔ caman bɛna mɛn sigili la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sababu kɛ layidukanw ye a ka gɛlɛn o layidukan ninnu ka se ka bɔ a sira ma ka ɲɛsin jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ ko ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili sigi bɛɛ hakili sigilen don ɲɔgɔn kɔrɔ ni ne bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan an ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ ni ka mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala ka bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan a tɔgɔ la ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni kunnafoni wɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo o tigi bɛ se k'an wele 73 35 28 89 an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali diya